Bolomanadugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Boubacar Sidiki ka bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn. Bɛɛ lajɛlen kan. An sigira an ka kɛnɛ kan laadala jɛman anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ. Boubacar Sidiki jamana kunnafoni a b'o di maa na. Sɔrɔ kuma, hadamadenya kuma, kabako kuma ani politiki kuma. Sɛbɛnnikɛlaw i k'a dɔn u wa dalen b'o la. Kunnafoni mana balan bi san ni dugu cɛ sɛbɛnnikɛlaw k'a dɔn suko ni dugusɛjɛ tɛ. Kalimu nɔrɔma tigiw i k'a dɔn u tɛ sɔn abada fo jamana kunnafoniw k'a bɛɛ lajɛlen ɲini ka da mɔɔw tulo kan. Anw nana masumalen depuis sɛbɛnfura in da Boubacar Sidiki u ye min sɛbɛn ni k'o lakali bamanankan na jamanaden bɛɛ lajɛlen ka faamuyali sɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Boubacar Sidiki i k'a dɔn ni kilisi dir'i ma bamanankan na a t'i se k'a fɔ kan wɛrɛ la n'i y'a fɔ o la i k'a dɔn kilisi i b'a tana cɛ bi ye ntɛnɛn ye an bɛ sunkalo tile 19 na. Awɔ 17 ne ko e ka nin kuma fɔli o bɛna sunkalo to a bɛ bɔ a nɔ na. A bɛ bɔ a nɔ na. Cogo di? Ma diinɛ ye ta ye wa? Yafa ma. Diinɛ tɛ ne ta ye yafa ma. Boubacar Sidiki bi ye ntɛnɛn ye i k'a dɔn sunkalo e ko tile joli don? 17. E cɛ i bɛ dɔ bɔ a la dɛ. Cogo di? E bɔra k'an sɛgɛn kɔfɛ o. Ayi dɛ sunkalo daminɛna le 1er mars an bɛ mars kalo tile joli la di? Le 20. Le 17. Le 17. Je ne sais pas. Ala k'a timɛ ko ɲuman d'a ma. Boubacar Sidiki k'a dɔn ntɛnɛndenya fɛ duguba kɔnɔna a n'a kɛ n'a fɔ daba wulilen bɛɛ wuya bɛɛ lajɛlen b'i sɔn fa bɛɛ lajɛlen na. Boubacar Sidiki nka nin tɛ baasi ye n'anw kɔni bɔra an ka so anw b'an kun da radio jɛka fɔ kan min ye kunnafoni di sɛbɛnw ye ka n'o laruwe n'o danna gosira ka ban min ɲɛ Sylvie ye ale b'i jɔ jaw la k'an foto ta ni k'an kumadaw ta k'o jɛnsɛn min ye Hamɛ Jakite ye sɔgɔmada in na min ye Fiɲɛ Tulukala ye ale sigilen b'o kunna ni k'a yɛrɛ kɛ jamana fa bɛɛ lajɛlen la diɲɛ seleke naani fantan naani bɛɛ lajɛlen la mɔgɔw ka se ka kumakan mɛn n'o faamuyara n'o dɔnna e ni ne fila bɛ tɛnku ɲɔgɔn na ka sɛbɛnfuraw lajɛ ka lakalili kɛ. Boubacar Sidiki ko bɛ Hamɛ de bolo n'ale ko taw o y'a sɔrɔ an yɛrɛ ko dum. Karamɔgɔ de waati wɛrɛ ne ko bala cogo bɛɛ di. Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo Boubacar don min bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka b'a la sirɛn a bolo ko siɲɛ 707 siɲɛ 11 Dugufana Keyita nin y'a ka fasiri ye fɛn tɛ bolo min na n'i y'o nɔmi ni Ala ma janga a bɛ kari i bolo. Boubacar Sidiki i k'a dɔn an ka jamana ani Moritani jamana fakile ba kelen jamana Boubacar Sidiki i k'a dɔn farafin jamana don minnu bɛ sigi la a ka ca san ba kelen ye laadaw ye ko kelen ye taabolow ye kelen ye. Boubacar Sidiki i k'a dɔn nin jamana fila in i k'a dɔn bɛ ɲɔgɔn bolo bila ko tɛ nka gɛlɛya jumɛn in de bɛ bi a bɛɛ ta minisiri min bɛ taamadenw kunna ministère des Maliens de l'extérieur Boubacar Sidiki i k'a dɔn a ka wulikajɔ ni cɛsiri bɛ sen na fo faamuyali de ka na a ka se ka dɔn. Boubacar Sidiki i k'a dɔn jamana minnu bɛ an dafɛ jamana na ka taa se farafin jamanaw ma jamana ninnu bɛɛ lajɛlen sigicogo ye kelen sabula kolokalama ni ayiwa maa sidɔnbali o desurulen bɛ nin jamana ninnu na fa bɛɛ lajɛlen la an ka jamana bɛ cogo min Boubacar Sidiki k'a dɔn jamana tɔ ninnu bɛ ten ka se k'o kɔli ni ka kɔn ni ka kojugu kɛlɛli daminɛ min ye Moritani gouvernement ye a ye wulikajɔ min daminɛ Mali kelen tɛ koyi jamana o jamana Boubacar Sidiki n'o den b'u ka dugukolo sanfɛ u bɛ laruweliba de la ani sɛgɛsɛgɛliba maa o maa sɔrɔ la ka sɔrɔ sɛbɛn ɲɛnama t'i bolo sigili sɛbɛn t'i bolo u t'i nakun don u ka jamana kan Boubacar Sidiki i k'a dɔn u b'i minɛ awa ni k'i gɛn ka b'u ka jamana kan o min kɔni daminɛna Moritani yan'u k'a daminɛ u y'an ka jamana faamaw bɔ a kalama. Boubacar Sidiki Musa Ag Ater maa caman ɲɛna ko a sigilen don k'i bolo da sen kan ka kɔn ka sɔrɔ gɛnni yɛrɛ ma daminɛ a ye wulikajɔ caman kɛ. Boubacar Sidiki wulikajɔ in bɛ tali kɛ ka ɲɛsin min ye Moritani ye u ka anw ka jamanadenw minɛ ni hakilina ye nka tiɲɛ don n bɛɛ lajɛlen n'i ka jamana dilancogo don bɛɛ lajɛlen n'i ka jamana maracogo don. Boubacar Sidiki a ti ɲɛ ka taa jamana na jamana min ni faso tɛ Boubacar Sidiki i bɛ taa fɛn ɲini walima i tɛmɛtɔ gansan don e ka don ten ka bɔ ten sɛbɛn t'i bolo yamaruya t'i bolo o de kɛra sababu ye i k'a dɔn maliden caman bɛɛ Boubacar Sidiki minnu kɔni duncogo ma ɲɛ walima sɛbɛn ɲuman t'u bolo Moritanikaw y'u minɛ awa caman b'a la ka n'u bila fo Mali yɛrɛ bɔda la min ye Gogi ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn premier min ye awa minisiri min bɛ ayiwa malidenw minnu bɛ taama na walima
sigilen bɛ kɛnɛ kan ministre malien extérieur a ye wuli ka jɔ ba kɛ min b'a to an ka jamanadenw kana degun sɔrɔ ka sin ka t'u kunbɛn Gogi Bɔkasiriki k'u dɛmɛ ni ka donniw ye ayiwa faaba la Bɔkasiriki ka laban min ye dɛmɛ ni ani wari min n'u ka kan k'u ta k'u sɛgɛrɛ k'u hakili sigi min ye Musa Agitayer a y'a jira fana Bɔkasiriki k'a fɔ nin ko min filɛ nin ye Mali kelen tɛ dɛ mɔgɔw bara ka kuma ninnu bara mini k'a fɔ i k'a dɔn surakaw u bi finman de nɔfɛ finmanko tɛ diɲɛmanko tɛ ma o ma n'i donn'u ka jamana na hali n'i ye tubabu ye ni sɛbɛn t'i bolo u b'i gɛn de koyi Bɔkasiriki a ko i k'a dɔn Musa Agitayer a ye wuli ka jɔ ka sɛbɛn bila jamana ɲɛmaa yɛrɛ o bi ko in galama o y'a ci a taara Mauritanienkaw fɛ yen Mauritanie faamaw sigira ka kuma i k'a dɔn u y'a jira Musa Agitayer la Mali ni anw de ye jamana kelen ye an k'an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jamanaw k'a saniya i k'a dɔn banmanji ni maajugu donnen bɛ fa bɛɛ fɛ i k'a dɔn min ye min ye min bɛ mɔɔw bɔ ɲɔgɔn na o ye sigili sɛbɛn de ye Mauritanie y'a jira sa k'a fɔ u bɛna carte de séjour de di n'o ye sigili sɛbɛn ye k'a dɔn karisa de ye karisa ye a bɛ bɔ nin jamana in na a sigilen b'an fɛ a bɛ nin yɔrɔ in na u y'a jira fana k'a jira Mali ni Mauritanie ye kelen ye Bɔkasiriki k'o sigili sɛbɛn i k'a dɔn i bɛ t'i to a de sɛbɛn n'i ye Maliden ye e ti dɔrɔmɛ kelen sara a la sabula a bɛ n'a fɔ i b'i ka so Bɔkasiriki a ko da y'o ye janko ko min dalen bɛ ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ ma o ma n'i ye dunan ye a kelen bɛ ka ɲɛsin minnu ma sɛbɛn tɛ minnu bolo Bɔkasiriki minnu ayiwa n'a ti dɔn ni nin ko in bɛ sen na maa kan ka ayiwa sɔmi Bɔkasiriki k'i taa cogo dɔn n'a ma ɲɛ k'a fɔ i bɛ taa ye Bɔkasiriki ka sɛbɛn bɛɛ lajɛlen ɲini minnu b'i yamaruya i ka don Mauritanie Bɔkasiriki a ko k'i bɔ yen min ye nin wulikajɔ in ye Bɔkasiriki k'a dɔn an ka jamana den dɔw bɛ yen olu ma faamuyali sɔrɔ a la nka wulikajɔ ni jateminɛ gouvernement kɔni kelen bɛ ka tabali gosi ni ka welewele da kɛ ko in ka kɛ ni hakili ye maliyɛn caman de sigilen bɛ Mauritanie Bɔkasiriki ko bɛ ko la n'an tora k'a fɔ k'an b'o kɛ walima tajuru sara Bɔkasiriki an ka jamana den minnu sigilen bɛ yen ni ko t'u la maa t'u tɔɔrɔ maa t'u ɲininka olu fana laban na gɛlɛya sɔrɔ dɛ o du kun tɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la sirɛni kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ la sira ne y'o bila min ye lɛde fana ye ne bɛ o ta Musa Bilali Sidi bɛ MBS nin y'a ka fasiri ye Musa bɔla ka anw ka jamana den minnu n'olu bɛ taa tunga fɛ n'u bɛ tɛmɛ ni Mauritanie ye walima dɔw yɛrɛ bɛ taa Mauritanie ni ka taa u dayirimɛ ɲini i b'a ye k'a fɔ o kɔrɔfɔw ni hakilina minnu t'a mɛn ka ɲɛsin golo finmaw ma n'i y'a ta k'a lajɛ anw ka jamanaden fanba o ka ca la kosɛbɛ kɔsada in na min ye Mauritanie faamaw ye o kɔni sɛgɛsɛgɛliw ni lɛrɛweliw bɛɛ lajɛlen baale kɔ o ye tɛgɛ da maa caman kan ni ka na bila anw ka dancɛ kɔnɔna na n'o ye frontière ye o kɔrɔfɔ bɔ ka bin maliden minnu n'olu tun bɛ maa gwɛlen ninnu na i b'a ye k'a fɔ anw fana dɔgɔkun laban tɛmɛlenw na min ye kɛrɛnkɛrɛnya juma tɛmɛlen ja dɔ kɔni fɔlɔfɔlɔ la réseaux sociaux sanfɛ min senfɛ i b'a ye k'a fɔ jɛkulu dɔ fana n'o ye denmisɛnninlaka dɔw ye u ɲɛma o de Mala Jara ye olu kɔni farala ɲɔgɔn kan sa k'a fɔ ni hakilina min daminɛlen filɛ Mauritanie faamaw fɛ anw fana anw tɛ Mauritanie anw b'an fa dugukolo de ka yan faaba kɔnɔna na wa min ye olu fana ka hakilina ye o de ye Mauritanie n'o ye surakabutigiw ye a fɛn fɛn bɛ faaba kɔnɔna na yan walima an ka marabolo kelen o kelen kɔnɔna na o ka jɛkuluw kɔni wulilen bɛ ka to k'a bɛɛ lajɛlen butigiw ni ka a datugu o tɛ bi maa kan o tɛ maa ka butigi kɔnɔ bilen suɲɛ o tɛ minɛn ta nka min ye maa kɔfɔlen ye a donni kama n'i ye ja in sɛbɛkɔrɔ lajɛ a bɛ t-shirt bilenmanin dɔ kɔni bɛ a kana n'o ye Mala Jara ye wa a y'a jira maa minnu kɛn bɛ ka caméraw jɔ a kan o vidéo n'i y'o lajɛ i b'a ye k'a fɔ a kɔni y'a jira k'a fɔ olu tɛna bɛn maa kan o tɛna butigi fɛn foyi ta ni ka taa n'a ye walima k'a suɲɛ nka min ye Mauritanie butigitigi minnu n'olu bɛ faaba kɔnɔna na yan k'u n'a butigiw bɛɛ lajɛlen datugu o na kɛ olu fana ka dusumakasa ye ka jira jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw na waasa jamanaden minnu n'olu kɛn bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ Mali ni Mauritanie frontière la u ka kɔfilɛ kɛ u ka taabolo la ja in kɔni bɔ ka folofolo i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ bayirika kɔni olu ye ja in lajɛ ka tila k'a carin kosɛbɛ wa ja in sɔrɔlen kɔ an ka jamana ɲɛmaaw fɛ i b'a ye k'a fɔ ba polisilakaw olu wulila maa kɔfɔlen ka nɔbɔ ni ka taa u tɛgɛ da a kan Mala Jara bi na kɔni a bɛ faamaw ka bolo kan ɲininkali kɔni t'a mɛn ka ɲɛsin a ma hakilinaw ni kungilenna minnu y'a bila nin wulikajɔ la k'a sɔrɔla maa ma ci wa n'i y'a lajɛ min ye jamanadenw ye minnu n'olu kɔni gɛnna ka bɔ Mauritanie ka n'o bila anw ka frontière kɔnɔna na n'o y'an ka dancɛ ye a kɔni jira la k'a fɔ min ye wulikajɔ ye o bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la ka
ka sabati ko nka ko ni ye mala jara ka nin taabolo lajɛ suraka butugu datuguli faaba kɔnɔna na walima an ka marabolo kɔnɔna na ko yalima k'a tɛna kɛ sabu ye ni ka Moritani faamaw ni k'u ɲɛnaki ka ɲɛsin anw ka jamanadenw ma u ka dugukolo sanfɛla la wa ɲininkali kɔni bɔ mɛ nin ko sɛbɛ sɛbɛ bɛna y'a salo ka bɔ l'indépendance kɔnɔna na Musa Bilali Sidibe Moritani a duguba ka dɔgɔ Mali waritigi tɛ yɔrɔ min na e mana nin kɛ yan o ni faamaw taara ɲɛmaki ka kɛ an ka jamanaden minnu sigilen don a bɛ gɛlɛya a tɛ gɛlɛya i ma ko s'u ma Bakasiriki n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kɛra u k'a to fanga ni ɲɔgɔn cɛ gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ n'e wulila k'i bɛ t'i ka da ayiwa sɛgɛ bɔ Bakasiriki i laban i na dimi don an na dɛ a bɛ gɛlɛya sabula a fɔra de maa minnu bɛ ni sɛbɛn t'u bolo u bara k'olu de lasegin a man d'an ye dɛ an ka Maliden hali ni ayiwa dɔrɔmɛ t'a bolo sɛbɛn t'a bolo a ka gɛn man d'an ye nka jamana bɛɛ n'a laada don bɛɛ n'i ka sariya don Bakasiriki n bɛ bolo kari ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma n tora a la sa o a to a yɛrɛ tun na o ŋanama ni yɛrɛ ye to a tun na an ka taa sa Bakasiriki n'a f'i ye ko tɔgɔda sabula taale kɔfɛ n'a ɲɛ f'i ye Bakasiriki k'a dɔn tɔgɔda sɛbɛnfura in ŋana don a ko wulikajɔ bolo kan jateminɛ bolo kan Bakasiriki i k'a dɔn ayiwa cakɛda min n'a bɛ nafoloba don jamana wagande kɔnɔ saraw ani jamana mɔgɔw ka ɲɛnabɔ Bakasiriki k'a dɔn san o san doni bi d'a kun u kan ka s'a kɔrɔ sabula u ye min ni min kɛ ayiwa san dɛmɛnenw na Bakasiriki u bi maa jigi fa kosɛbɛ min ye impôt ye miliyari 1 ni 318 Bakasiriki k'a dɔn ka nafolo in bɔbaa a fanba bɛɛ lajɛlen kɛra u ka bolofara min n'u k'a ma DG ye Bakasiriki sabula 100 o 100 o jɔlen don ayiwa ni 70 tɛ 60 ye Bakasiriki a ko k'a da san 2024 nafolo bɔta ma n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ DG yi l'impôt ka bolofara ba don Bakasiriki k'a dɔn sigi kelen don k'ale makɔnɔ sabula miliyari 1 ni 260 a bɛ bɔ jamana de kɔnɔ Bakasiriki a k'i k'a dɔn n'i ma kɛ ŋana ye ni i tɛ baara ɲɛdɔn n'i ma kɛ maa hakilisigilen ye a ko bɛ gɛlɛya nka wulikajɔw ni jateminɛw na min kun b'a kunna o yɛrɛ de welela sa ka kɛ directeur général i bɛ se ko la i ye hakilina minnu fara ɲɔgɔn kan ka jamana dɛmɛ ni o bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan o kuma an b'i ta sa k'i kɛ directeur général ye Bakasiriki k'a dɔn o de ye Jangafali ye sɛbɛnnikɛla ko Jangafali kuma min a bɛ DG la a ye dabaliw ni fɛɛrɛw tigɛ Bakasiriki k'a dɔn jamana mago bɛ fɛn min na jamana ka hakilina ye fɛn min ye n'o ye sɔrɔ ye Bakasiriki sabula an ka jamana sɔrɔ a ti bɔ yɔrɔ si bilen an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna kɔ o don min ye foroba baarakɛlaw ka sara ye i k'a dɔn ka taa se baara belebeleba minnu b'an bolo bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ jamana kɔnɔ Amadu Jangafali Bakasiriki k'a dɔn a ka jateminɛ ni hakilinaw awa DG la o yɛrɛ de taara sa ni k'a kɛ n ɲininka awa l'impôt directeur ba ye san 2005 sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn se a yɛrɛ bolo bi ca la a ko n'i ye ko yɛrɛ taabolo ta k'a lajɛ Bakasiriki san ma taa yɔrɔ la a ka baara daminɛ yɛrɛ ma taa yɔrɔ jan Bakasiriki san 2005 minnu bɛ l'impôt ko kalama olu y'a ye k'a fɔ yɛlɛma kura minnu donna baara kura minnu sigira sen kan Bakasiriki o n'a kɛ sababu ye ka dɔ fara ko de kan ka sababu kɛ mun ye Bakasiriki k'a dɔn sɛbɛnfuraw jeli teliyala wari saracogo teliyala maa minnu bɛ ni juru b'u la olu nɛgɛnɛgɛni ni ka wari sara teliyala Bakasiriki nin bɛɛ lajɛlen yɛlɛmana bi an bɛ don min na ko bi maa o maa ni l'impôt sarali ka kan Bakasiriki k'a dɔn o tigi bɔra a kalama ka ban k'i ladɔnniya wa wari saracogo Bakasiriki k'a dɔn k'i to yɔrɔ jan ka wari sara walima ka wulikajɔ boloda min ye nɛgɛjuru siraw ye o n'a nɔna bɛɛ lajɛlen na Bakasiriki o bɛ kɛ sababu ye min b'a to wari sarali ka teliya maanifin ka lafiya Bakasiriki k'a dɔn l'impôt yɛrɛ k'a ka wari sɔrɔ kosɛbɛ a ko san 2024 san o san dɔ de bɛ fara fɛn kan san 2020 22 23 24 Bakasiriki nin san ninnu n'i y'u ta k'u lajɛ san o san dɔ de bɛ fara wari sɔrɔ ta kan o kuma min ye Amadu Jangafali ye suba don wa Bakasiriki hali n'a sɔrɔla suba don a na kɛ wari ɲini suba ye ka sababu kɛ mun ye Bakasiriki k'a dɔn hali gɛlɛya min kun bɛ l'impôt ani l'impôt sarabaw ni ɲɔgɔn cɛ a mankan caman bɔra sabula faamuyali nana ɲɛfɔli kɛra sarakisɛ minnu bɛ l'impôt kofɔ n'o ye code général des impôts ye Bakasiriki k'a dɔn k'olu fura k'a lajɛ jango min ye ayiwa sanubɔlaw yɛrɛ ka hakilina ye o min nana fara a kan Bakasiriki nin kɔni ye damu ani nafolo kasabi wɛrɛ de sɔrɔtɔ ye tuguni ka sababu kɛ jateminɛ ani hakilinaw n bɛ se nin na maa n'o bi yaala nin kun ye sɛbɛn ye n ye min zalo ka bɔ tɔgɔnda kɔnɔ Bakasiriki na tila k'a to a f'i ye a sɔn ma ye min ɲɛ t'a la o e min bɛ sɛbɛn a tɛ nin ye wa sɛrɛ i fana sa ɲɛko fana bɛ fɛ k'i sɔrɔ ayi
ngumbe nyede minga atoko sebelende nganya yelema minga abu fa de fe o wajira ga fo I don dole ma se ko lajedi karamɔgɔ dɔ tun kɛra o ko ten ko sɛdɛgɛ bɛ ta ka banabaatɔ min ka bana furakari nanga tɛbi tɛ masɔrɔ o la ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko nouvelle horizon nouvelle horizon n'i y'a ta k'a lajɛ kuraka bana e ko dɔ t'a fɛ ka fara a kan wa asima sigeti sinabeyafu ayiwa min ye syndicat maaw ye o kɔni o kɛn bɛ ka wulikajɔ ni ka o sabati n'o ye syndicat national des banques assurance établissement financier microfinance entreprise et pétrolière et commerce du Mali an k'a ma ko SYNABF a ɲɛmaaba bɛɛ lajɛlen bɛ o dɔn o de ye Amadu Ba ye n'i y'a ka kow ta k'a lajɛ jɛkulu in u kun kɛn bɛ ka wele bila don kibaru tilamuw ma u ka kunnafoni di kɛnɛ dɔ kan sa bourse du travail la ka bɛn alamisa tɛmɛnlen ma kalo tile 13 san 2025 n'i y'a lajɛ olu kɔni k'u b'a fɛ ka baara bila ɲɛbila sɛbɛ n'o ye préavis de grève ye min kɔni n'a baara bila bɛna daminɛ avril kalo nata tile 7 wa a bɛ to senna fo tile 18 lɛrɛ 100 ani lɛrɛ 20 o baara bila o bɛ n'o de bolo da k'a sabu kɛ min y'u ka laɲiniba 13 ye k'a ɲɛsin bɛ o taabolo ma ko nka ko n'i ye ko in ta k'a lajɛ fasiri b'a ka fɔla n'o ye rédaction ye nouvelle horizon kɔnɔna na olu kɔni ko u bɛ nin sɛbɛnfura kan ka dilan waati min na I b'a ye k'a fɔ laɲiniba 13 min n'o laɲini bɛ SYNABF fɛ ka ɲɛsin anw ka gouvernement ma o kɔni k'u m'u da don a la ni k'a fɛsɛfɛsɛ a ma perepere latigɛ ko nka ko 13 in na maa a bɛ se ka fɛn min jigi o de ye Ecobank cadre belebele 2 min n'o minɛ bɛ ka don kaso la k'a sabu kɛ min ye EDM ka nafolo dɔ kɔni o salo la ka bɔ EDM ka compte la min kɔni n'a musaka bɛ t'i jɔ se fɔ wari miliyari 5 n'a kunkan fɛn na olu minɛlen kɔ ka datugu min ye nin kɛnɛ kɔnɔna na alamisa tɛmɛlen bourse du travail u ɲɔgɔnyegaso kɔnɔna na tɔn yɛrɛ a secrétaire à l'information et à la communication n'i ye o ka taabolo lajɛ n'o ye Amadu N Sidibe ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye olu ka baara bila in ye e ko u n'a kan a la wa min y'o ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ ye min ye sigi ka kumaw ani taabolo misɛn minnu bɛ yen n'o kan k'o siraw taama k'o bɛɛ lajɛlen taamana ka ban ko nka k'olu ka cadre ninnu ka taa se u ka laɲiniba 13 ma ko n'o kɔni n'o bɛɛ lajɛlen ma ɲɛnabɔ olu na baara bila kɛ maa bɛ se k'a fɔ ninnu kɔni u ka nin baara bila in a kun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ko banque cadre minnu minɛ bɛ ka don kaso la dɛ an ka sɛfɛ wari miliyari 5 bɛ se ka taa fiɲɛ fɛ cogo di EDM a ma fɔ ko u y'a suɲɛ de wa ayi dɛ a fɔra ko e y'a dɔn banques ni ɲɔgɔn cɛ gundola sɛbɛn dɔ bɛ tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u b'a wele angilɛkanama de don ko SWIFT n'i y'o lajɛ o bɛ tɛmɛ banques ni ɲɔgɔn cɛ maa wɛrɛ tɛ bɔ o ko kalama o ko in ne poyi la ka da kɛnɛ kan ka taa miliyari 5 in tunuli ko kuma k'o tugu o la a salola cogo di ka bɔ compte kɔnɔna na a bɛ salo waati min na ka sigakɛla cadre 2 min na olu de tun bɛ yen sɛbɛnfura n'o ye gundona sɛbɛn ye nin cadre 2 in de kɛra sababu ye gundo in ka bɔ kɛnɛ ma mɔgɔ b'a sugu dɔn a kɔni u k'u sɛgɛsɛgɛ min ye SYNABF ye o maa 2 in ka datuguli dɛ bawo o ye ndunnu gosi ka balaw gosi maa ma kalandenw ɲɛna ka olu yɛrɛ b'a k'u jɛ ɲɔgɔn tɔgɔ tiɲɛ o parce que olu ka nin gɛrɛ nin b'a jira k'a fɔ jɔn ko ala siga kɛ bɛ minnu na dɛ mɔgɔ b'i ɲininka ne ko ni a kun ye mun ye dɛ a fɔra k'u ka maa 2 ye miliyari 5 olu de b'a k'u tɔgɔ tiɲɛ ka taa fɛ o a tɛ ko in dilan gundo la nam o kɔni n'u ma ɲɛ sɔrɔ o maa 2 boli la kaso la o kɔni kɛ bɛ sabu ye u ka revendication 13 o ko k'u b'a fɛ k'o de kɔni sigi sen kan waasa min ye anw ka banque n'o ye warimaraso ninnu ye k'u bɛɛ lajɛlen ka baara ni ka a jɔ tile 10 ani kɔ kɔnɔna na ko yalima min ye ɲɛmɔgɔw ye n'o ye camancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ye n'u ma fɛɛrɛ tigɛ nin wulikajɔ fana tɛna kɛ sabu ye ni ka anw minnu n'o ye an fa danni kulekulew ka dɔrɔmɛ 1 ni 2 minnu bɛ banquew kɔnɔ yalima ka se ka da sɔ an ɲɛ wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ wa a bɛna kɛ sabu ye fana min ye jamana yɛrɛ ka sɔrɔda bolo ye a bɛ munumunu min kɛ ani ɲɔgɔn cɛ ni ka dankari kɛ o munumunu salo fana na wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ nin ye ko sɛbɛn n'a y'a salo ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔna na ka jɛ k'a sɛbɛn Bɔsiriki n'u m'u cogo dɔn an bɛɛ bɛ taa kɔfuru kuwalen denw san k'an ka wari bɛɛ ta ka bɔ banque kɔnɔ k'a bila kɔnɔ a bɛ k'o ye dɛ o tuma u bɛɛ bɛ taa chômage la kana siga Bɔsiriki n bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le guindo Bɔsiriki k'a dɔn sɛbɛnfura in guido cogo di guido ala gundo ayi le guido a kɔrɔ ye di ale t'a kɔrɔ dɔn a ye min kɛ e ko guindo ayi i ko guido ala
le guindo an ko enregistré le ba ma di fe nda magalo ne la sa mais akora di sa bamanankan na ne ta kɔrɔ dɔn eta ɲɛ dɔn n ko gundo de don akora ko gundo secret ayi o tɛ cɛ ye ni ye journaliste tigi bɔ ka jɔ sa Basiriki Ture n bɛ Basiriki Basiriki ni tulo bɛ na yanni ka wuli i ka journal tɔgɔ ci ma Basiriki sɛbɛnnikɛla to a ye Seku Kulubali ko maa ti tanu gansan sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 780 ani siɲɛ 2 Basiriki minisiri min n'a bɛ ayiwa kɛnɛya kunna min ye médecin colonel Asa Bajalo Ture a février kalo tile 27 a y'a ɲini k'a sogo doni ni ka ye kɛnɛ in kan sabula min ye u ka ɲɔgɔn ye 23 24 na Basiriki min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin assurance maladie obligatoire AMO Bakari ka taa se ɲininka CMSS n'o ye caisse malienne de sécurité sociale o ɲɛmaaba de to a ye Isaka Kɔnɛ a n'a baarakɛɲɔgɔnw ka t'u sɛbɛkɔrɔ tanu Bakari sabula u bɛ wuli ka jɔ min na ɲɛdimi fura don kɔdimi fura tɛ sɛbɛnfura minnu jira la Bakari k'a fɔ baara kɛra san kelen kɔnɔ Bakari k'a dɔn o ɲɔgɔn ye dekun don u k'o de ma session Bakari ayiwa session in bɛ kɛ sababu ye baara ni min kɛra o jatew ka bɔ majɛ minnu bɛ o fana ɲɛ ka fɔ i k'a dɔn min ni min bɛ ɲini olu bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan a nana ye k'a fɔ CMSS Isaka Kɔnɛ Bakari nin kamalen a bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri min na maanifin kamana ganna sabula a b'a dɔn ko kɛnɛ de kan a ye baara daminɛ cɛkɛda in na i k'a dɔn bila ko tɛ kabini a tɛ fɛn kunna fo ka se bi ma o b'a jira k'a fɔ a ye dɔnniyaw ani baara yɛrɛ ɲɛdɔn Bakari a y'olu fara ɲɔgɔn kan san caman de kɔnɔ o de nana kɛ sababu ye ko in ka sɛbɛkɔrɔ cari Bakari k'a dɔn ka ko in don bala i k'a dɔn a ka nafa sɔrɔ ni ka ɲɛsin jamana ma sabula n'i ye AMO fana ta ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan de ko fɔ Bakari k'a dɔn jamana a foroba baarakɛlaw dɛmɛni don dɛmɛ in tɛ taa nafolo bɔ kɔ a tɛ taa nafolo marako ɲuman kɔ a tɛ taa nafolo fana tilali kɔ sabula minnu d'an bɛ retraite la Bakari i k'a dɔn olu ka nafolo marako ɲuman an'u ka se k'a sɔrɔ joona ka sɔrɔ u ma tɔɔrɔ a ko i b'a ye k'a fɔ CMS min ye Isaka ye a n'a jɛɲɔgɔnw Bakari jɔn ko Ala maa se ka fɛn f'u ye minisiri ka fɔ la u ye nin min kɛ faso baara la Bakari k'a dɔn Isaka Kɔnɛ n'a jɛɲɔgɔnw u ni foli ka kan hali bi n'a ka bi jamana jigi dalen du kan u k'u jija nafolo kasa bɛ min sɔrɔ la Bakari ani u bɛ nafolo yɛrɛ min bɔ ani faso bɛ u yamaruya nafolo min yɛrɛ ɲinini na a ko n'i y'a dagosi ta k'a lajɛ san o san dɔ de bɛ fara a kan min ye minisiri Asa Bajalo a ko jɔn ko Ala min ye directeur général ye CMSS a n'a ka baara kɛ ɲɔgɔn u bɛ fɔ jamana a b'u waleɲuman dɔn san kalo 12 nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le guideau kɔnɔ a ka bi bɔli la Ahmed n bala cogo bɛ di karamɔgɔ Daba Tunkara ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le soir de Bamako wula Laya Jara nin y'a ka fasiri Laya ko k'a tɛmɛ ko sɔɔni min ye du 700 ye olu kɔni bɛna ci bɔgɔbɔgɔ ni ka bɔ an ka kɔdaw la waasa ji ninnu bɛ se ka n'o ye samiyɛji ye a bɛ se k'a ka sira sɔrɔ cogo min na la hawla wala quwwata illa billah duci nam du 700 Yaya Jara ka fɔ la min ye Bamakɔ district kɔnɔna ye anw ka kɔ minnu n'olu bɛ Bamakɔ district kɔnɔ o hakɛ o bɛ taa 11 bɔ ɲɔgɔn la du minnu bɛ y'a dɔn n'i b'a fɛ ka so kɔni jɔ kɔdawolo ninnu na min ye sariya bolo ye n'o ye urbanisme mɔgɔw ka tabiyaw ye sariya kɔni kɛn bɛ ka mètre hakɛ dɔ ni ka olu de yamaru o bɛ bila yanni k'i ka birikiden fɔlɔ ni ka o sigi ɲɔgɔn kan n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ Laya Jara ka fɔ la sɔrɔ de Bamako kɔnɔna na a ko nin du 700 olu minnu bɛna ci a cɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi min ye camancɛrɔ fanga ɲɛmaa ye général d'armée Assimi Goïta a kɔni kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ ka hakilinaw ta ni ka di gouvernement maa bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn kɔni bɛ se ka kɛ sabu ye ji kasara ni ka se ka u kunbɛn baaraw olu de kɔni o fɛɛrɛw b'a la ka tigɛ ka bin sisan yanni samiyɛ nata o doli cɛ n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ nin ko in n'o ye du 700 in ye min ye sefɔ wari miliyari 3 ye o de bɛna ta ni ka tila du 700 in a dutigiw ni ɲɔgɔn cɛ n'o fana bɔla yen min ye enveloppe wɛrɛ ye n'o ye sefɔ wari miliyɔn 113 ye o fana nata ka di ni dutigi kelen ninnu ma n'o ye du 700 dutigiw ye waasa u ka yɔrɔ minnu bɛna ci o bɛna taa luwanse minnu ta kuransaraw denbaya yɛrɛ baloli yanni a ko ka ɲɔgɔn sɔrɔ o taabolo enveloppe n'o ye wari ye n'o ye miliyɔn 113 ye o bɛna ta ka di u ma
ma wasa o ka se k'o yɛrɛ dɛmɛ ni a ye n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ nin kunnafoni a ka se ka bɔ bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama a sɔrɔla kunnafonidi baro dɔ senfɛ min n'a sigila sen kan directeur national de l'urbanisme fɛ n'o ye Mamadu Wɔlɔgɛmu ye a n'a jɛɲɔgɔnw olu kɔni nana don kibaru tilamow ɲɛkɔrɔ ka bɛn juma tɛmɛlen ma n'o ye mars kalo tile 13 ye san 2025 ka se ka ko in bɛɛ lajɛlen ni k'a fɛsɛ bin tɛ kɛ maa kan k'o bɛ lajɛ du 700 in minnu kan ka ci waasa ji bɛ se ka a ka sira sɔrɔ cogo min na ka bɔ kɔdawolo ninnu na ko o baaraw de bɛna boloda o bolodalen kɔ n'i y'a ye fana k'a fɔ min ye wulikajɔ ye a b'a la ka sabati a kun tɛ dɔwɛrɛ ye fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ bawo i n'a fɔ maaw bɛ a kalama cogo min na Bamakɔ kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ hali ha ka ja Mali seleke 4 kɔnɔ bɛn belebele dɔ o kɔni kɛra anw ka jamana kɔnɔ n'an k'a ma ko assise nationale de la refondation o fana bɔlen kɔ min ye état généraux du foncier o fana baaraw bolodala faaba in kɔnɔna na yan min n'o baaraw bɛɛ lajɛlen bɔra ka kɛ décembre kalo tile 7 ka se a 11 ma san 2009 o fana baaraw baalen kɔ min ye jizo ye o kɔni donna maaw kan ka sabu kɛ maanifinw taala ji so jɔ kɔdingɛw kɔnɔna na ji a tɛna a ka sira bila ji n'a cayala a bɛ sira bɔ a yɛrɛ ye o sira bɔtɔla o bɛ taa kɛ dɔ ka ɲɛkumu kan ni ji min n'i ka koso ni kasaw ta ni ka fongo fɛn ji sanfɛla la k'a cɛ ka bɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛ ka d'a kan olu ni kolokɛlaw tɛ to ka taa se tɛbɛlikɛminɛ wɛrɛw tɔw ma wa bɛɛ lajɛlen ka se k'o bɛɛ lajɛlen kunjɛ i b'a ye k'a fɔ min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye o ye hakilijagabɔ de kɛ san 2013 tɛmɛlen jizo min n'a kɔni ye kasara kɛ faaba kɔnɔna na yan bɛɛ lajɛlen bɛ o kalama mais kalo dɔ fana san 2019 ji kasara min n'o ye maaw sɔrɔ maanifinw hakili b'a la hali sini hakili b'a la se i b'o la wa anw dɛ Bangoni kɔda la o b'a jira k'a fɔ ni miliyari 3 ye e ye dɔ sɔrɔ sa dɛ ayi kana kuma détourner ba n bara ka kuma i fɛ ni ma sɔn ka kuma di a m'a fɔ k'e bɛ yen wa awɔ e yɛrɛ m'a fɔ se ka kuma na ko wari bɛna di wa wari dɔ di la o anw sigilen k'an da kɔnɔ o ma di fɔlɔ o o ye ka politique kuma dɔw ye politicien o bɛna so Ala maa jigin kelen o bɛna bɛɛ walo ka bɔ Kurofina koda Ala makari ko da do nka wasiriku n'u ma ɲɛ yɔrɔ ninnu jili kɔ a ka kɛ joona ka sɔrɔ samiya tɛ wa baara kɔni a daminɛ don dɛ n b'o kan kɔni da kana fɔ abada samiya de i yɛrɛ ɲumanna wari min kofɔlen filɛ nin ye maaw ka wariw ka di a waati la u yɛrɛ ɲini a kana kɛ samiya n'o kɔni kɛra mankan t'o la an jɛna n'a ye a y'a kɛ po an ɲɛna n'a ma kɛ ten maaw tɛ kisi tiɲɛ yɛrɛ la Boubacar Sidiki waati sɔrɔ n'i m'i ɲɛ datugu ka sariya latama ka sariya honnêtement n'a gɛlɛya fana wulila tugun e bɛ tila ka jɔ faamaw a ko ka gɛlɛ a ye maa min fa o san na Boubacar ko da do a ye du kelen de mun bɛ ci walahi muso den ba ka taa n'a bɛɛ ye ji b'a bɛɛ woyo ka taa Ala k'an kisi jizo ma koyi min ye nin jizo ye san 2013 2019 fo ka taa se 2020 août 2024 ma ko nin don nin bɛ to maanifinw hakili la bawo o senfɛ i b'a ye k'a fɔ maanifinw ni tola a la i b'a ye fana k'a fɔ an ka so kɔrɔkɔrɔ ninnu caman bɛ yen caman jɔ bɛ ni bɔgɔ de kɛ bɛ k'u jɔ n'o bɔbara tola ka ɲigi ji fɛ ni janto ma kɛ a bɛ taa wolo fɛn min na o kasara o dagosi ka bon kosɛbɛ nin ko sɛbɛn mina y'a salo ka bɔ SORD Bamakɔ kɔnɔ Laya Jara a ka fasiri Boubacar Sidiki n bɛ bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'enquêteur sɛgɛsɛgɛlikɛla a bolo ko siɲɛ 200 siɲɛ 25 Maliki Gueye i k'a dɔn ale sigilen bɛ Nioro du Sahel ale ye ko in ɲɛdɔn Boubacar Sidiki k'a dɔn n bɛna tarikinin d'i ma min ye kira Mahamadu ye sallallahu alaihi wa sallam don dɔ la a sigilen a n'a ka sebaw Boubacar Sidiki a sigilen sina ka suma ten dɔ ye seba bɛɛ lajɛlen y'a lajɛ u sina k'a ɲininka ya Rasulullah mun y'i suma i k'a dɔn i n'an janyana ɲɔgɔn na dɛ hakili ye mun ye a ko a y'i miiri de jogo 123 bɛ Alahu Taala la a kelen o kelen maa o maa ye hali kelen sɔrɔ a la Boubacar Sidiki i ka diɲɛ bɛ ɲɛ i ka lahara bɛ ɲɛ i ye kuma in faamu wa Boubacar Sidiki y'a ɲininka a ko ya Rasulullah n'i deli a ne tɛ kelen sa bonnawa dɛ mais i bɛna n tɔgɔma bɔ n tɔgɔmaya la wa e t'a min tɔgɔ da la de e tɛ Boubacar Sidiki Bukari
non ala kai watirigi awo wagari ukama akwai yalma alakira sallallahu alaihi wasallam akwai yali min fo yalma hala keleni vitini bi soro ne na wa kira yala akwai min bela o de kade Allah taala yara ajogo bela jine o yi funisire yayi enga bara yo ata bolode Allah wasirigi ɲumangɛla ala b'o tigi fɛ kosɛbɛ ɲuman dɔn b'a fana ka di ala ye wasirigi k'a dɔn an ka taa ɲɔrɔ mara la madinɛ ala heri nin ye dugu ye wasirigi k'a dɔn saheli jamana don a fanda ka ca a miskine ka ca a bololangolo ka ca wasirigi a bɛrɛ ta u ka den dɔ bɛ yen i k'a dɔn ala hinɛnen don la i k'a dɔn gabɔn jamana na wasirigi don kelen da kelen san 30 ni kɔ a bɛ tunga na wasirigi a ma ɲinɛ faso kɔ a ma ɲinɛ baso kɔ a ma ɲinɛ balimaw kɔ wasirigi k'a dɔn ni nafolotigi b'a to a de ko seyidu kan wasirigi k'a dɔn a sigilen bɛ gabɔn a makama ni hinɛ da y'a ta ye sabula san o san madinɛ ala heri a tozojuru n'a barajuru bɛ dugu min na wasirigi k'a dɔn a dugula lamaw ni a lamini a tɛ ɲinɛ o kɔ ɲina yanni sunkalo ka daminɛ wasirigi i k'a dɔn min ye balo tɔni ba 70 wasirigi 7000 tonnes o joli tɔni ba 7 sanfuru la tɔni ba 7 wasirigi malo ɲɔ sukoro nɔnɔ i b'i miiri fɔn fɔn n'a bɛ dun nin bɛɛ lajɛlen dɔ b'a la wasirigi k'a dɔn o y'o doni gama ni ka madina ale heri a n'a lamini bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ wasirigi k'a dɔn maa tɛ bɔ maa na ni nin bɛ du kelen na walima i k'a dɔn ni nin bɛ kabila kelen na o t'a la wasirigi n'i ye dugulamaa ye walima dafɛ dugu in ye balo in dara ka tila bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ sedukane a bɛ nin baara in na a bɛ san 20 bɔ maa min bɛ ko in yɛrɛ kalama n'ale de ye baara in yɛrɛ kɛbaa ye madina laheri a t'a dɔn ye lamini sɔn lamini ko a ko nin dilali kɔni nin tɛ bila ko ye wasirigi sabula min ye sedukane a ka nin hakilina ye ka ɲɛsin faso ma wasirigi a ko i k'a dɔn a ma daminɛ bi nin y'u san 20 ye don o don a bɛ nin na sedukane yɛrɛ i k'a dɔn kamalen jamaja ɲ'a ye o e b'o ye o e b'o ye dɛrɛ ne y'a ye o hali o kɔsɔn in na n bɔra Gabɔn n taara fɛ n ko fulakɛ a yɛlɛla kɔ ngɔni tɛmɛna n taara ni Jime de ye Sikasokaw ka kɛnɛ n ko fulakɛ madinɛ ala heri a bɛ se ka yɛlɛ ten a ka kuma man jan wasirigi a ka kuma man jan fantan tɛ discours ba kalan a fɛ setigi tɛ discours ba kalan koyi u b'a damadɔ fantan de ka kuma ka ca Gabɔn maa man jan koyi n bɔra ka Gabɔn maa de a man jan dɛ maa man jan koyi Sedukane bɛ yen Hamɛden bɛ yen Tijaniyangi bɛ yen Jɔpu bɛ yen ayiwa maaw bɛ yen fana maa tɔw bɛ yen o ne bɛ minnu dɔn o ye nin de a ko ninnu de bɛ wari d'i ma cɛ kelen bɛ yen ko Seydou Jalo o fana maa dɔw n y'o fana ye wasirigi mɔgɔ tɔw ye jumɛn ye ko maa wɛrɛw bɛ yen o ne ye minnu ye n b'a dɔn k'o tɛ f'i ye o wasirigi fasirikɛba ko a ko i k'a dɔn sunkalo Sedukane bɛ nin kɛ a ma dan o ma koyi a ye faso ci min ye makama ni hinɛ k'a bɛɛ lajɛlen de don faso la jiko hami tɛ maa na wasirigi yelenko hami tɛ maa na wa san kalo 12 i k'a dɔn a bɛ to ka na bɔ faso in na fanda kɔni o dɛmɛni o yɔrɔnin kelen ye wasirigi k'i k'a dɔn madinɛ ala herikaw u bɛ dugawu kɛ u ka nin den ye san kalo 12 min ye Sedukane ye don kelen da kelen a ma ɲinɛ wasirigi ni nin fɔra a bɛ hakili jigin cɛ fila la minnu fana san o san wasirigi k'a dɔn u faso min ye GGB Bakɔrɔ Sila a kuma nin kɛ yan samiya o samiya wasirigi a bɛ kamiyon fa malo de la ka taa to ni malo bɔra ye 1000 ye a b'a fɔ k'a ka di mɔgɔw ma 300 cɛ kelen bɛ bɔ ayiwa Tuba Lasana Dukure maire bote tigi wasirigi o fana samiya donda ni ɲɔ gɛlɛyara a bɛ kamiyon caman de fa ɲɔ na dafɛ dugu ni a fasolakaw ni bɔrɛ bɛ feere 400 a b'a ko k'a di mɔgɔ ma 250 o fana ka ɲi jumɛn kɛ aw ka dugu yɛrɛ tɔgɔ i faso in tɔgɔ ye di dɛ Sikaso Sikaso la région de Sikaso oui région de Sikaso mais quel village quel est le nom de ton village? Mon village s'appelle Soum. À 7 km Soum. Soum, oui. Wa Soumgo ko n k'a f'i ye ko k'u tigɛlen bi la e de b'o fɔ antenne na o n'o tɛ e t'a ɲɛ dɔn. Soumgo ko n k'a f'i ye k'u tigɛlen bi k'i tɛ foyi la Bamakɔ yan kuma mugu kɔ nin kun ye sɛbɛnni ye
I kana to ga ce da weli gama da jirgi ibe mi no ge kana ma weli gama hamen jekte wona do ndo ko la to ko beti Boga tiriki mbenkele ku mbi boni seben mi nuka ma nouvelle horizon nyeda ngura sam bisaba ni ko sebeni o te bila ko yi boga tiriki ka do fasiri keba akota udini tumbutu moti segu mara boga tiriki ka do sora sukuru ye fa bele jile lama bambanji u deme bawu anu jabala mina mimbu bulu u ya bele jile ke falaki ni ga daji do akunde meni mali koran va ani korana boga tiriki bamanju ka munu salo anu ka janva barka kumbunya na sorasu te koroto bosiri sabula u te wuli ble u kunve u bi ningali ani jetimene ni sigasigale ke mashima fe chama de bu bolo mimbu nato anu tato e hali dibila bosiri hanni dugole do inyonga mashi dobe mali sorasu bolo u bi nyonga me bosiri sebeni kala ko chef d'état major général ako minye san 2005 nye bosiri ki cardo maskalo klitani saba temene na camion bele bafla ire morgu fana ha camion jamanja a sosolembe bamanju ka minana bogasiri ki cardo marfa cejugu katase i cardo aywa minye minawore yi a sosolembo langami bogasiri ki cardo ukumi yoro mina kilometre biduru ani fla i cardo klebi anva fe dugumi nuka mako agorgo bogasiri ki cardo ofle ni tawdini i region na o wati kili bogasiri ki cardo aywa camion bele do fana o fana fali mina o sina kati joti aywa getara ikado be el getara aywa tazuker o siraka bogatri ko masonga magola sabla uyaye ka fo nu yetakala bogatri ki buguso cha mande kumbo krefe ma gwanza mbo kono minu ndete kelela minu nde bamanji ikado sorasu yin pa kuna bo marsikaro klitani saba o dungeli bogatri ki kado bamanji che joli u farale menwanga nunu nyenya ma kulugelo nye u baraka dabali jugu ni fere juru tike bogatri mimba to bisega na bigane wole wuluda bogatri ki ikado aywa dugumi no ye aywa male manai o bodala kata juara ikado segu marala wasiri ki kado nuko law buguso wo maminu ba kono wo wasiri ko ya bele jele ke fiviti sebene kala ko lere marala dugumi nuka makotiza ti tami zida wasiri ki ani aywa lerneb ani bukeri minye elfrun bosiri ki nunu bela jele donné do bamandu ka wuli ka doni ta ka segila o ye yevana ikado che joli o yo daji maskalo kletan bamandi jere jakulu do minu ngele meka nu bozo ani suga maraka mo tore ko sobe masna marala bosiri ki ukundugo mbe dugoro mina utaru joba la nyonyo mami ba kono ana dafo ya bela jele faka ban sebeni kala ko ikado shuma ko dugumaje kunafoni bosiri ki kado sanve fo ye ngalike unyebe joni na ngokulu pado be kilometre tani duru oni awa geleje o fle tugere kumbe no ye segu marai bogasirigi bamanji chaman de farale men nyanga iba fo ku be salila bogasirigi kardo salin dara ku bolo ikado shibangere sabula nu ko ngodo bogasirigi kardo ku bele jele daje nu monyo sebele kala ko ikado ni ndamanda damanda o kungele meka mi nye mobili chaman de ni moto chaman de fara nyanga ka to lu dugo jirni dokoro bogasirigi ka fedo biro ka abu kono ko tiye kuna foni jele bogasirigi kardo nu ko taw ikado don o seve bogasiri ki ka don aywa minye wuli ka joni jatemine u ka bambanji ngana do be shakumaru bogasiri ki ka don katiba masina u nyema badodo kele masado bogasiri ki ka don una jenyon bogasiri ku yu bele jele kungolo ke law kasungu seme ku kulu be karkari mu neno bogasiri ki ni damanda tinya abada fo jamana don ka don ani dugu don ga fara ka don sorasuka bogasiri ki ka don pick up saba ani moto chama
den fana bɔgɔsiri k'i k'a dɔn sɔmingɛriw la k'a fɔ o kɛlen bɛ k'olu dɛmɛ min ye essence caman den fana bɛ wa minɛnw kɔnɔ bɔgɔsiri k'i k'a dɔn sɔmingɛra k'a fɔ o fana b'u bolo o dugu bɛ fan min fɛ an'u jab'a la bɔgɔsiri k'i ani cɛ caman den hélicoptère de combat dɔ wulila k'olu fana suma n'a ko taw bɔgɔsiri k'i k'a dɔn minnu sera ka boli mankan cilen ni ayiwa bɔmu ma bi olu kan bɔgɔsiri k'u y'olu gɛn sɛnɛgɛnjɛ la k'u minɛ k'u da k'u kantigɛ hinɛ t'a la bilen chef d'état-major général des armées bɔgɔsiri k'a fɔ maliden bɛɛ ye maliden bɛɛ maa ma fusa maa ye bɔgɔsiri k'a fɔ bɛɛ ye bamanjuw dɛmɛbaa u bi kantigɛ yɔrɔ min i yɛrɛ mana minɛ i bi kantigɛ de ye bɔgɔsiri hali t'i ɲininka fo droit de l'homme ka n'i jɔ an da la droit de l'homme t'a la o bɔgɔsiri nin bamanji ninnu u dɛmɛbaaw de b'an jɛ la minnu bɛ kunnafoni d'u ma wa a bɛ segin a kan tuguni koyi o dugu tɛ yen bɔgɔsiri ni maa dɔ tɛ min bɛ t'u ka essence san min bɛ taa filɛli kɛ min sigilen bɛ telefɔni b'o bolo sɔrɔdasiw tɛmɛna yan u bɛ taa nin dugu in na u bɛ nin sira in kan bɔgɔsiri o maa min bɛ yen wa dugudenw b'a dɔn tigitigi karisa bi janfangura la dugudenw b'a dɔn a somɔgɔw b'a dɔn bɔgɔsiri ni maa ma minɛna maa ma b'a kalama a ka du ni maa ma ka du dulonnen don ɲɔgɔn na i b'a bɛɛ fa mankan ne min na o de ye koyi fura min b'a la dɔ kɛra nin na dɔ kɛra janfa la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ a ka bi bɔli la nouvelle horizon karamɔgɔ tɔgɔ tuguni ne y'o bila o nouvelle horizon kelen ne bɛ o ta Mahamani Ture nin y'a ka fasigi ye ko mun bɛ Kati Zarakɔrɔ Ɲarekaw fɛ yen n'i y'a ta k'a lajɛ wulikajɔ o sabatila kari tɛmɛlen n'o tun ye kununko ye mars kalo tile 16 san 2025 wele bilala bɛɛ lajɛlen ma dugutigi wele bilal'u ma waasa u ka fara ɲɔgɔn kan ka se Kati Zarakɔrɔ Ɲarekalakaw bɛɛ lajɛlen ma k'a sabu kɛ kungo dɔ kɔni n'an bɛ cu u kan min ye dugukoloko mankan dɔ o funtɛni ni a kɔlɔlɔ u b'a fɛ ka dadigi kɛ dugudenw na n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ wasada in na dɔ kɔni pan bɛ ka bɔ ni titre foncier dɔ sɛbɛn a b'a bolo ko min ye hectare 10 ye Kati Zarakɔrɔ Ɲare kɔnɔna na k'o y'ale ta ye wa n'i y'a lajɛ fana e ko a tɛ kɛ sabu ye sira min yɛrɛ bɛ bɔ ka taa ni dugu in kɔnɔna na ni titre foncier tigi y'a ka baaraw boloda n'a y'a ka subasimanw sigi i b'a ye dugu kɔni a sira bɛ tigɛ si pelekutu n'i y'a lajɛ olu kɔni y'a jira sa u ka fɛɛrɛ kɛnɛ kan kununko k'a fɔ min ye nin maa kofɔ in ye n'o a y'a jira ko titre foncier ye ko o bɛ ale bolo hectare 10 bɔɲɔgɔnko ko jɔn ko ala olu tɛ a lakodɔn bi u tɛ a lakodɔn sini ko bawo ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye an ka sanayɛlɛ kalanso min bɛ yen n'a bɛ robotique kofɔ an k'a ma ko centre d'intelligence artificielle de robotique dalatɛlɛla an k'a ma ko CR Mali o jaba la jamanakuntigi a fɔ min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye général d'armée Asimi Goyita a taara ka taa kɛnɛ in ɲini Kati Zarakɔrɔ Ɲarelakaw de fɛ waasa ni centre d'intelligence artificielle de robotique a bɛ se ka sigi cogo min na nin maa kofɔlen in fana de n'an bɛ o yɔrɔ kelen in masurunya na dɛ ko hectare 10 o titre foncier ko sɛbɛnfura b'a bolo k'a mako b'a ka dugukolo la maa kofɔlen n'o ye Kati Zarakɔrɔ Ɲarelakaw ye u ko f'u su n'o tɛ kɔni olu ka dugukolo sibiri ɲɛ kelen a tɛ suma ka bɔ a la a tɛ kɛ ten f'u su ni sɛbɛn min bɛ cɛ bolo ni titiri don bɔgɔsiri k'i k'a dɔn a ma titiri d'a yɛrɛ ma faso de y'a d'a ma a ɲɛ de bɛ ɲini nka f'a su titiri bɛ maa min bolo titiri bɛ se maa caman titiri don dɛ wa dunun fana ko k'u ka dugukolo tɛ sibiri ɲɛ kelen k'a tɛ bɔ a la an y'o ɲɔgɔn na caman a tɛna k'i ɲɛna de a ɲɛ bɛ ɲini de bɛnkan de bɛ kɛ mun bɛnkan titiri a ye titiri sɔrɔ cogo di voilà ça c'est pas son problème o de ɲɛ kan ka ye a ka problème kɔni ye ale titiri da yɛrɛ ma o bɔgɔsiri il est temps maintenant dugukolo ko in an k'a ma an ka sumaya an k'a ko dilan k'a ɲɛ bɔgɔsiri nɔ tɛ a bɛ dilan cogo di sisan a bɛ dilan cogo min na bɔgɔsiri dugukolo ne taara sɔrɔ ne faso la ne ka dugulama dɔ de y'a feere i ma siga t'o la mais non c'est la vérité en bonne et due forme i y'i ka wari de bɔ n'i y'a wari bɔ bɔgɔsiri e bɛ taa sɛbɛn de ɲini gouvernement sariyatigiw bɛ jateminɛ de kɛ i ni nin ka kan mun ni mun y'a to i ye nin yɔrɔ in sɔrɔ n'o dafara de i ka tigiri bi d'i ma nkalon don wa n'o a ma bɔ a da fɛ a ɲɛ bɛ sɔrɔ wa wa i ɲɛ b'an ka togodaw la an ka burusi kɔnɔna na an yɛrɛ de y'an yɛrɛ fa siga t'o la dɛ o ye wulibali ka yɔrɔ ta ka taa feere mɔgɔw ma wari kama hali a tɛ kɛ wariba la wa hali wariba tɛ koyi
sisan ko jɛlen k'i bɛ tila ka nimisa o tɛ ɲɛ kojugu da don min ye Kati Sirakɔrɔ ɲarelakaw ye u ka kununko kari u ka foroba lajɛrɛ ye senfɛ o kɔni y'a jira sa k'a fɔ min u ka dugukolo ye min ye maa kofɔlen ye n'ale kɔni n'a mɛn ko titiri b'a bolo hectare 10 titiri min filɛ nin ye n'i ye titiri n'a dil'a ma dugu yɛrɛ i bɛ don dugu kɔnɔ ni sira min ye dɛ o sira yɛrɛ bɛ geren fiyewu o taabolo min filɛ nin k'olu fana tɛna jɛ n'o ye bawo hali n'a fɔrɔla ko jamana de ye dugukolotigi ye yanni jamana ka kɛ dugukolotigi ye dugukolo tun bɛ dɔw de ka bolo kan n'o ye an ka laadala maaw ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ camancɛla fanga ɲɛma n'o ye Général d'armée Assimi Goïta ye ale yɛrɛ ye an ka dugutigilakaw ka fangaba di u ma wa ninnu kɔni Kati Sirakɔrɔ ɲare kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ nin funufunu min wulitɔla filɛ nin ye u ka kuma lasela ka kɔrɔfɔla n'o ye Pascal Ɲare ye ko min ye nin dugutigi ninnu ye Sirakɔrɔ ɲare kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen kɔni farala ɲɔgɔn kan o kumakan don wa min y'an balakaw ye olu fana ko k'u bɛ u cɛw kɔ wa u b'u balimakɛw kɔ min ye nin dugukolo ye jɔn ko ala titiritigi n'a bɛ taa ka dugukolo ɲini fa min fɛ a ka taa ye k'olu ka dugu to ni titiri kɔni b'a bolo ko namara t'a la bi m'a to a taara fɛnsɛ fa n'a sɔrɔla titiri dilanlen fana don namara bɛ min na ni namara bɛ min na o k'a gɛn a sala a mɛnna ni namara don titiri nkalon de b'a bolo u k'a gɛn fo ka wulu su a nɔfɛ nka n'a ka titiri ka ɲi u tɛ s'a la dɛ an b'o f'i ye k'a diya dɛ n'a ka titiri ka ɲi kuma min bɛ na o y'i ka kuma de natɔla ye o la o bɛ sigi de k'a kuma il faut négocier là je suis d'accord n'a ka titiri man ɲi u b'a da ɲɛ kan fo ka dugukolo ko nege bɔ a la min ye Kati Sirakɔrɔ ɲarelakaw ye dugutigi n'a ka dugudenw bɛɛ lajɛlen kɔni kan kɛ mɛ kelen ye musow ni cɛw bɛɛ lajɛlen ko k'u ka dugukolo maa tɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ɲɛyelege la k'a fɔ k'e de bɛna dugukolo salo ka k'i ta o titiri b'i bolo nin ko ye sɛbɛn sɛbɛn y'a salo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na Mahamadu Ture a ka fasiri Masiriki waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan o bɛ bɛn surafana t'o ma dusu in na segin bɛ kɛ nin kunnafoni kelen ka nɛgɛ ɲɛ 20 ni fitiri ko Alahu Akibaru Ustaz Bare ale bɛ ye kɛnɛ kan min ye wajulu ye suntigɛ waati k'o boloda nka n'ale tilala ne bɛ se ka na 21h30 bamanankan jɛmukan Madani Ture bɛ fɔ ne kɔ k'a daminɛ minuit fo ka taa fɔ suguri dunna sa Ustaz Bare k'a dɔn wajulu dumanw ani kuranɛ haya kolo gɛlɛnw k'olu ɲɛfɔ jama ye Ahmed Jakite tun bɛ nɛgɛ la Sylvie Vartan ale tun bɛ jaw la kuma i k'a dɔn Bouakari Fin Daba Tunkara a k'an bɛn sini nin waati kelen sɛbɛnfɔ kuraw n'olu bɔra an bɛ ye kɛnɛ kan k'olu kalan wa salam